di denmisɛnw ma k'an k'o tigiw mabɔ i n'a fɔ n bɛ ka n ka jibidɔn ni mabɔ cogo min o kumana ko minnu bɛna ni muriya ɲuman ye k'an ka olu madon i ko n bɛ ka n bolo in kɛ cogo min n'a kɛ tagama dɔ ye ni min man di ye k'i b'a kɛ ten i b'a kɛ ten ni min ka di ye i b'a kɛ ten i b'o ɲɛci yɛrɛ an bɛna Maliko kɛ tagama dɔ de ala Tarawele marhaba so fila masa ye dugu kurajɛ dɛ wallahi jabaru masa an b'a tanu k'a wale ɲuman dɔn a ka sebaya kɔnɔ wallahi ndeysani sanga ni waati kɛnɛ bɛɛ k'a ka kɛta bɛɛ la an ye masaba in tanu so fila masa a bɛ tanu kɛnɛ min k'a rasulu bɛ tanu ye k'a barikada ni k'a wale ɲuman dɔn nɛɛma ni kisi b'a ye Yusu ala k'o jiriya kan k'a masaw sɛbɛkɔrɔ fo olu sara t'an bolo wa an tɛ se k'u sara yɛrɛ fana foli ni tanu ni wale ɲuman dɔn ni barikada an b'o ɲɛsin olu ma sanga ani waati ayiwa ka laban ka dugawu kɛ hali bisa ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔ basi kura kan'u si sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ n'a ye ka jiri kɛ lafiyaw la kanuba jama ka fɔ k'u barikada kulu ye fila ye a bɛɛ de ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama an b'a fɔ ko faso kɔnɔ faso kɔ kan u bɛɛ ka bisimila olu bɛ bisimila minɛ kunnafoni de kɛnɛ kan yaasa k'u bɔ kunnasiri fana na an y'an wasa don fasiri sɛbɛnw na o kɔnɔ kumaw kelen kelenw sugandira tiganikuru na kumaba ti ban min sugandira o na k'u garijɛgɛ ye tulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman an bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔyaw ye a lase ko cɛɲi k'o nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a mabɛn ni k'a cari bɛɛ k'a sɔrɔ nɔgɔya la i sigiyɔrɔ la suya kolatigi ni nɛgɛ sujurutigiw ka baara y'o ye Yusu ala k'o baara nɔgɔya u fana bolo Tarawele yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman ni foli ka kɔri baasi t'i la ma tɔɔrɔ si tɛ ba ye nin denmisɛnw don nba alhamdulilayi Moro ala k'an kunnaja amin ala ka sababu ɲuman d'an ma amin ala k'a ɲinan ne sɔn ya rabbi mais tu es ministrable là. Voilà, j'essaie d'être ministrable. Parce que l'affaire de Mali là, il faut cocotiquement parler. Hein. Voilà, il faut cocotiquement parler au Mali. Ou bien tu te comportes à coco. Voilà, stratégie de dos, c'est des stratégies. Donc, il faut que coco veste. Il faut être un stratège, un spécialiste. Voilà. Bon, nitiso là. Il peut pas dire que kana takasoro kasakoshiba ne André un PDG. Kasoro ki nyekumu ka do beka. Kasoro salo le sort de bi. Wallahi. Ni nga malati ko na la peut-être biso nga kravati korodi. Peut-être ani journal koroba munu te ali nyina nzanta ye. Ila nyana salo e sorni e indicatoru. Ya amulu frafra nyonga ko ka fate o kabine. Koko spirituel. Kasoro ka impul kase ka do bureau kono kele. Ni sadi. O clé journée bara sorole de. Wallahi. On anjigina sosa attention. Amaga kuma nye febe ba garambao zani c'est comme ça les vies avec madame bana ko gale che c'est cool ka soro tiga ci por technicien de surface do la cosa ça igama ire ide muso abiyele la saw awata biliture kature bro kallam ba jakulu bela jele fu ni ala kaje ko karafe aw ka do minye awata biliture ka fo ka wali nyman do ale ni aw ka do dameleke awo inshallah Abubakar Sidik Damile. Abubakar Sidik. Ça fait tientiki to mande yale. Abara. Ani mogadam maga. Aba. Ustaz. Aisha ndaw moro awekado ka foka wale mando sa Damile Aisha Damile tage. Fusen ndaw be Aisha mafliwa. Bon ça fait ibu bonyona. Aisha Damile. Voilà. Moro ala ka nguna ja. Ala ka sawu mandama. Mi difula Bouakari Jara Bada. Mi awekado porte-parole che. Madame Musoga renouveau Musoga 8 mars ou porte-parole de Kera et Adeli, Madame Jara Adel Samaki. Mais Anna Kaka? Ah bon? La dame qu'il faut à la place qu'il faut. Qu'il faut. Voilà. Abana. Oh, boke, bogar fana ko madame ngera porte-parole qui fana ka jama nguna antola. Non, c'est un porte-parole parce que porte-parole c'est porte-parole d'autre. Voilà. Na ko te ke be aba mzo voilà. Voilà, on est do. Kaka ka baga tu. Desari. Ala ga uraja. Soma mzo ngile de soma do e. Soma do. Ba. Nabaru. Kafu ga wali mando. Mi awakado akachokorba nabaru e. Anna jeli gerengelinga mogoya borono borae awekado kefa sangare jamadugu kefa jara menemi awekado nyera la kuyate awaketa kafuka walimando sanga ani wati muranda ni go blada gerinda la kudi yewi marsi yetoblike awekado iwolo mon fam fatika ya kudi
tobili kɛ ka di fatikaya ma. Bon c'est-à-dire n ye n ka mɔnikuru yɛrɛ kɛ ka n préparer ko n bɛ taa n ka mɔni kɛ i ye n wele ko n kana baara la a ma kɛ ten ya. A y'a ɲaga fatikaya a y'a ɲaga min kɛ dangu kɛra du ci an k'a fɔ douane na Moro an k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn sanga ani waati Ala k'an kunnaja Ala ka sababu ɲuman d'an ma Moro k'a dɔn Ala ka jamana basigi o kɔnɔna na sa an tɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye i t'a ta bi sa a minɛ a ne mo Talimani maa kelen na dɛ a ne mo dakurunya kelen Asama ayiwa n'i ko ten k'a dɔn k'a fɔ bonya barika daɲɛ kelen n b'a ta i kɔrɔ a bɛ ta fɛn min kɔnɔ de indicateur de renouveau ye fasiri sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛko don maa ti den dɔ k'a kɔsi yɛrɛ ma daki kamalennin ni kalimu bi ɲɔgɔn na sanga ani waati ko daɲɛ kelen o kumana ko wage ale ni mugutari wani i k'a dɔn k'a fɔ wage ni mugutari wani ko min ye i k'a dɔn sigi ka kuma ye an ni jadimaw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko o ko k'a tɛ ka i k'a dɔn Mali ani an dɛmɛbaa jamanaw ni diɲɛ fantɔw maaw dɔrɔn bila ɲɔgɔn na koyi i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransi olu kulola kuma dumanto ye k'a tɛ ka gɛlɛya don an n'olu dɔrɔn cɛ koyi ko i b'a ye a sini ma sini k'o kɛlen don ka i k'a dɔn farafarali don anw ka gouvernement kɔnɔmaw fana ni ɲɔgɔn cɛ a ka ja Yusu ko fɛn min i k'a dɔn ɲininkali minnu n'olu tɛnkuna ka i k'a dɔn ni fasiri sɛbɛn fɛ n'o ye Nouvelle Horizon ye ka bɛn ni février kalo tile 26 tɛmɛnen ye ayiwa ni o carina monde Afrique fana fɛ minisiri min bɛ yen n'o ye bɛn ni kelenya o ɲinini minisiri ye ale ka laseliw la a y'a jira k'a fɔ ayi ko kumana ko an man ka sigi ka kuma kɛ ani jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw cɛ an n'olu cɛ fiyewu o ye colonel major Ismail Wage ye o kumana Yusu k'ale ye k'a dɔn Mugutari Wani ale n'o ka kumaw fɔra ɲɔgɔn kɔ k'a y'a ta contre-pied la ka sabu kɛ Mugutari ale fana ka i k'a dɔn dɔgɔkun tɛmɛnen a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la ko Mugutari Wani ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ ko i k'a dɔn taabolo minnu bɛ yen ko o bɛ i k'a dɔn sigi ka kuma ko o b'o ko fɔ ani jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw cɛ a y'o dantigɛli kɛ i k'a dɔn wasaden ladigɛ olu ɲɛkɔrɔ n'o ye conseil national de transition maaw ye Yisu i b'a ye k'a fɔ ko kumana k'a ye waati yɛrɛ boloda a ye ko dɔ ye boloda yɛrɛ k'u na jɛkulu ɲuman dɔ ɲini n'u ye min k'a dɔn cɛkumafɔla ɲumanw ye olu k'o baara boloda k'o na kalifa i k'a dɔn k'a fɔ diinɛma dɔw la ko k'a dɔn ko kɔni siga tɛ maa la hali n'o dira Imam Diko ma o tɛ bala maa la ko Mali kɔnɔ yan Mali kura min n'an sigilen don k'o kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko Mali kura kɛlen don ɲɔgɔn fɔ ɲɔgɔn kɔ ye kuma kɔfalen ye ayiwa min ye k'a dɔn gouvernement yɛrɛ kɔnɔ o kuma kɔfalen ni ɲɔgɔn sɔsɔ b'o o kelen kɔnɔna la ko ani k'a dɔn ka kumaw lasegin ɲɔgɔn ma ko asansɛri i k'a dɔn Yusu ko damanda de bi senna ayiwa ko min ye k'a dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen ye ko nin kɔni kɛlen don anw ka taabolo de bi an ka jamana kɔnɔ yan nɔ fɔfɔ ɲɔgɔn kɔ ani ka kuma fɔfɔ ɲɔgɔn kɔ fana ko o de kɛ an ka taabolo an bɛ yɔrɔ min na i ko bi daki nin y'a ka nɔbila sɛbɛn ye anw y'a bɔ daɲɛ kelen kɔnɔ ani mo don indicateur de renouveau ka bidon bɔli Yusu Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ foli lase an kanuba n'an filɛ b'a bɛɛ lajɛlen ma min ye a k'a dɔn samɛ 8 mars n b'a lase n tanti ma tani Manasa a bɛ de a bɛ a bɛ taa an ma faso tɛ yan ne tanti tɛ taa yɔrɔ ci ayi ko Mali ko n'ale bɔra la ko Mali ko ta tiɲɛna o ne t'a dɔn k'a b'o Mali kelen kɔnɔ y'ale bi ale dun bɔra la a mɛnna dɛ fo ka ɲinɛ k'a kɔ man b'a fo ko n'ale bɔra la dɔrɔn ko Mali ko banna a banna ale bɛ o Mali kelen in kɔnɔ hali bi Mali a ma ban de Tani Manasa Isa d'a ma ka sɔrɔ ka t'i sigi k'i da gulobaranin sigi a kɛra Ala ɲɛna Tani Manasa i samɛ i 8 mars a banna kɛ kodi ne ma foyi fɔ non a bɛ mɔgɔw tanti dɔgɔya ne ma i tanti dɔgɔya dɛ i tanti y'a yɛrɛ saraka de a y'a yɛrɛ de dɔgɔya a ye min kɛ ne m'a bila o la o ale de ye Mali fereke ka d'a ma an filɛ a kɔlɔlɔ kɔnɔ ne de y'a bila a la i tanti ye Mali bɛɛ dɔgɔya ko hali Burama min y'ale sigi k'o tɛ se k'ale wuli Burama y'a fura ka fili kɛrɛfɛ ala ma taa poubelle la a filɛ ɲamansununguna yen fɛ i tanti ale de ye Mali fereke wala n'a dɔn k'a bɛ nin kɛ ɲɔgɔn na a bɛ kɛ dɛ ni tiɲɛ nana baden fɛn t'o ye Ala k'an kunnaja amin Moro ko Mali jamana miliyari 25 an kɔni b'a fɛ k'o ta sugu la sugu min n'o IMOA sugu ye i k'a dɔn awa ni waleya min filɛ nin min ye an ka jamana Mali ale bɛ jɛkulu la jɛkulu min n'o IMOA ye IMOA a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn min ye hakilina dɔ de bɛ ta min a k'a dɔn nafolo dɔ
be o bɛ taa a bɛ se k'a ka jigiɲɛ a bɛ k'a dɔn k'a lakulu cogo min ni k'a layakubaya o de kɔnɔna na nka a ti ɲɛ cogo si la fo a ka taa ni sira jɛlen dɔ ye o sira jɛlen anw ka a bɛ k'a dɔn nafolo a makarani minisiri min bɛ yen n'o ye Alfuseni Tanu ye k'ale kɔni ye nin wulikajɔ kɛ dɛ a wulikajɔ u kɛ bɛ ka ɲɛfɔli kɛ a wulikajɔ a tɛ taa magan kɛ cogo si la a tɛ taa baara ɲɛdɔn kɛ cogo si la min ye a bɛ k'a dɔn anw ka jamana ye ko a siga ka bɔ maa la min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin nafolo ye a na dɔn an ka jamana kɔnɔ koyi k'a sɔrɔ kɛ mun ye minisiri min bɛ yen n'o ye ministre de l'économie et des finances ale ka wulikajɔ min ye a bɛ k'a dɔn ko la présente émission des bons assimilaires du trésor ouvert aux investisseurs de tous les pays membres de l'Union monétaire ouest africaine. Imo jamanaw i k'a dɔn awa min ye a bɛ dayɛlɛ olu ye nka i k'a dɔn awa a bɛ kɛ sababu ye min ye a k'a dɔn an ka jamana k'a nafolo ni k'a yakubaya nka moro a tɛ se ka taa cogo si la n'a ma kɛ ni magan ni wulikajɔ ye o magan ni wulikajɔ ko minisiri bɛ ka fan bɛɛ lajɛlen kɛ a k'a dɔn kɔlɔsili ye minisiri bɛ ka fan bɛɛ lajɛlen kɛ walasa a k'a dɔn ni nafolo ye a bɛ don an ka cogo min na nka moro a nafolo a bɛ taa jɔ yɔrɔ jumɛn min ye BCEAO n'o bɔra ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ye a k'a dɔn taasira ye min bɛ a k'a dɔn société de gestion d'intermédiaire SGI moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ani k'a dɔn SVT o bɛɛ lajɛlen a k'a dɔn olu ye cakɛyɔrɔ ye nin min filɛ nin ye olu ni BCEAO de bɛ jɛ ka nin ko kɛ walasa i k'a dɔn a nafolo kɔni mina an ka jamana kɔnɔ nka moro a k'a dɔn ni hakili b'a la ko kɔsa in na min ye anw ka ministre de l'économie et des finances k'a kɔni ye waleya dɔ kɛ waleya min a k'a dɔn ko miliyari 80 moro a k'a dɔn ala ni a ye sɛbɛn kɛ k'a ɲa moro o y'a kɛ miliyari 80 ani awa miliyari 8 o farala ka anw ka jamana ye farangu ye a barikala ye koyi ja ali fasiri kɛ cogo ɲuman bɛ fɛ si ma ko miliyari 80 a b'o de ɲini anw taara miliyari ta sini k'an ka dossier monter ka taa an ma se hali sini an kun taara lajɛ ni pɔn bɛ ka bɔ avion kɔnɔ a don ne ko o ni y'a datigɛ o la miliyɔn 200 nɔ ne ni ala cɛ an ma se ka pari sara o ni ka pari jamanaw ka tɔn pari kɛ jamanaw ka tɔn pari aw ma se k'o sara a waati la fadenw cɛ la nka bi a kɛra lebu y'an bolo a waati min na dɛ a ye n tɔɔrɔ dɛ tiɲɛ na ni ye miirala hali sisan a bɛ n fɛ commerçant dɔ de weleli kɛ ko hali n'a kun fɔra a kelen b'a sara sa k'ale k'a sara k'ale kelen b'a sara walahi o kun ka fisa an lebulen ye ta nka moro o don ni bi tɛ kelen minisiri min filɛ nin ye a k'a dɔn a ka nin wulikajɔ moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a ni sababa bɛ ka bɛn wa ni sababa bɛɛ fana fara moro nafoloko taa sira la min ye jamana si tɛ ka taa ni maaw bolo tɛ ɲɔgɔn bolo o bolo bɛ ɲɔgɔn bolo moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la hali FMI a k'a dɔn u ka nali moro a k'a dɔn olu tun ye juru tigɛ an na koyi nka ala ni a k'a dɔn minisiri ka wulikajɔ e ko a k'a dɔn olu ni an ma sigi gafɔ daminɛ ka sabali ala k'an kunna ja kana minɛ an ka kɛta ninnu ayi n'o y'a minɛ o ma o y'a bannen o kana juru tigɛ an na wala walahi taabolo ye juru ta ni juru sara ye a banna fɔ gɔrɔkɔ bɛ yɛlɛ a kan walahi ala k'an kunna ja ala ka sababu ɲuman na ma mɔrɔ an ye nin bɔ a k'a dɔn sɛbɛnni b'a wolo ko soir de Bamako soir de Bamako ka fɔ i k'a dɔn an ka nafoloko ko ɲɛnabɔ minisiri a k'a cɛsiri hali bi l'affaire de buruburu c'est pas affaire wuya dɛ o kumana Yusu an bɛ taa ni Delta News ye Delta News ni y'ale ta Wamseru Asama a bɔ n bɛ k'i jɔ ni kalamu ye bi tuguni ko Girinka ni ŋaɲaki waati baw sera Girinka ni ŋaɲaki waati baw k'i b'a ye k'a fɔ k'an bɛ se k'a fɔ bakurunba la ko kabi utu kalo n'o bɛnna tarata don dɔ ma Mali tarata ko o tɛ kulon ye utu kalo tile 18 2020 san na i k'a dɔn ni dan sigira Burama ka fanga la ni Wolomasi tabaw taara fanga tɔni dafiri o y'a sɔrɔ fanga yɛrɛ pasa bɛ tigɛlen don ka ban o kumana Yusu i b'a ye alamusa kana se o ma desanburu kalo in tile 3 2020 san na i b'a ye k'a fɔ o kɛra i k'a dɔn waati fana ye ni k'a dɔn wasaden ladigɛ ninnu fana sigira sen kan Conseil national de transition o kumana Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye politiki kow ye a kun senna sumayalen don Mali yɛrɛ ka senataama o kun sumayalen don kosɛbɛ Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn maa minnu tun bɛ yen ni olu tun bɛ to ka bala k'u kan bɔ k'a jira k'a fɔ k'u bi yan hali bi o de tun ye M5 RFP maaw ye
Abi Burama ka fanga kɔni suru la ni fanga kɔrɔ dafiri la ayiwa men ye ka dɔn k'a fɔ olu de kun to ka bɔ ka kungan bɔ waati ni waati a ka dɔn k'a fɔ k'olu biya ko ka dɔn k'a fɔ u ma taa u ma ci fɔlɔ ko anw ka jate la Wamiseru ka fɔ la i b'a ye k'a fɔ ko min ye ka dɔn o ko kun ye fɛn fila ye ayiwa min ye ka dɔn k'a fɔ ko n'i ye nin ko jate minɛ politikimaaw ko olu kun ye ɲɔngirili kɛ u ka kow taabolo la olu ka ɲɔngirili kun ye mun ye a kun fɔlɔ ye ka dɔn k'a fɔ u kun bɛ ka jateminɛw kɛ association foyi tɛ yen politiki tɔn foyi tɛ yen société civile tɛ yen ayiwa bɛɛ lajɛlen tun kɔni bɛ wulikajɔw la wulikajɔw u nana se yɔrɔ dɔw la kumana caman y'a ɲɔngiri cɛba ni musobaw caman kun bɔra ka bɔlɔnja minɛ ko nka ko ni maa min ko k'i b'o to senna ka waati jan kɛ ka maaw bila bɔlɔnjan taama na sanga ni waati ka waati jan kɛ ko n'i bala ma n'i ma farati tanga ni bonya bɛ bɔ i ka don dɔ ko kun filanan fana ye mun ye o na k'u ka ɲɔngirili kun fɔlɔ ye kun filanan ye mun ye i b'a ye k'a fɔ ko politikima caman tun bɛ yen Mali kɔnɔ yan nɔ ayiwa minnu n'olu fana tun y'a jate minɛ k'a fɔ k'u na sugandi k'u bila ɲɛmaaya sigiyɔrɔ dɔw la haka ja jɛkulu min bɛ wasaden ladigew ko fɔ n'o ye Conseil national de transition ye k'u caman kun jigi b'o fana kan o fana kɛra i k'a dɔn fɔ njigikɔ ye tuguni ko sabu u ma ye o fana janjo la k'a kɛra jigitigɛ ye ani dusumakasa ye wolomasiri tabaw ko jaja olu ka taabolo tun b'u bolo u kɛn bɛ k'o dogo i ko jakumabuwo ko a fɛɛrɛ fɔlɔ tun ye jumɛn ye min ye politiki yɛrɛ cɛŋanaw ye minnu ye kɛlɛ kɛ ka i k'a dɔn fanga kɔrɔ k'u kwadisi da la ka b'a ka goni waati minnu na k'olu den kɛrɛfɛ k'olu kɛ i k'a dɔn kɛrɛfɛmaw ye k'olu dabɔ fɛn bɛɛ lajɛlen na k'o tun y'u ka fɛɛrɛ kun fɔlɔ ye ayiwa ko o kuntala ma janya hali dɔɔni Yusufu fana k'i bɔ yen Wamiseru Asama ka fɔ la a ko min ye k'a dɔn waati dɔw la k'i b'a ye k'a fɔ ko fanga dafiribaw olu sina ka kɛ fanga tigi a n'a tigibatigibaw yɛrɛ ye sabu u y'a bɛɛ lajɛlen don u nagakɔrɔ ka dɔw don u kɔngɔn kɔrɔ o kumana Yusufu ko fɛn min k'a dɔn k'a fɔ olu k'u k'a dɔn ni politiki maa kelen minnu bɛ yen n'u kɛlen k'olu kɛ mangoniw ye bi dɛ k'u bɛna ninnu de jɔlen sɔrɔ u ka sira la ten panpara u mana taama cogo cogo u ye politiki maa minnu kɛ mangoni ye k'u kɛ kɛrɛfɛdenw ye u mana taama cogo cogo u bɛna olu de sɔrɔ u ɲɛ ten panpara o kumana ko b'a jira k'a fɔ ko waati dɔ selen don o waati min selen don o dogolen tɛ maa la ko ye ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko maa dusumakasalen ka ca bi jamana in kɔnɔ ayiwa maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kun jigi dara i k'a dɔn fangafurancɛ fanga kan o caman fana fɔra a jigi kɔ dɔw yɛrɛ kun b'a ɲinina k'u na don i k'a dɔn Mali a ka taama terrain kɔnɔ n'o ye gouvernement ye walama CNT ye o fana ma ɲa olu fana o bɔ kɛra olu fana jigi kɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen ka kalifa tɔɔrɔlen don bi o kumana k'u k'a dɔn ko bandaw n'a jɛɲɔgɔnw ko u ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ bannen ye nin ye koyi ko sabu ko nbarabɔli ani fiɲɛfɔ cayalen don maaw caman bɛ k'u ka dusumakasa yira a bɛ ka ŋunuŋunu da jukɔrɔ fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ faraɲɔgɔnkakulu olu b'u ka jɛrɛw la u bɛ ka ɲɔgɔn ye ka fɛɛrɛ ni dabaliw sigi sen kan sanga ni waati k'a dɔn fanga in yɛrɛ fiɲɛmayɔrɔ o bɛ maaw da labanna kunnafoni cɛri siraw kan i b'a ye k'a fɔ sanga ni waati dɔ bɛ bɔ ni fɛn dɔ ye k'o fili yen nɔ min bɛ i k'a dɔn fanga in fiɲɛmayɔrɔ dɔ ko fɔ ko o kɔni bɛ ka barika bonya bi ka taa fɛ dɛ Yusu ko n'i y'o ko masinaw ye i b'a ye k'a fɔ ko a dɔ la ko o bɛ i k'a dɔn fɛn dɔ ko fɔ min ye furancɛ fanga a ɲɛmaa dankan yɛrɛ ye ko vice président k'o fana ka taabolo ni kuma minnu bɛ o ka jeliba da nin waati in na n'o y'o ka ganzilikɛla ye ko Isa Kawujim a dɔ la ko o bɛ ka maaw ka kalifa tɔ tɔɔrɔ ka taa fɛ o kumana jɛkulu min bɛ yen ko n'a y'o sigi ko plateforme pour l'appel citoyen pour le soutien de transition i k'a dɔn k'a fɔ ko jɛkulu fana bɛ girin ka jɔ ni ŋaɲaki la k'olu fana m'u diinɛ n'u ŋaniya fɔ fɔlɔ koyi k'u ka hakilina ye jumɛn ye furancɛ fanga maa ɲɛmaa dankan dɛ ko k'o ta k'o kɛ jamana maa ɲɛmaa ye 2022 san na k'o ye ni jɛkulu in ka ŋaniya sirilen di k'o kumana ko yaasa ka jaabi kɛ o ko la sa ani k'a dɔn k'a fɔ maa ɲɛmaa dankan ka funɛnfa o bɛ girin ka jɔ min na o tɔgɔ la o kumana fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ ko funɛnfa tɛ a ka funɛnfa tile tɛmɛna o y'a ta kɛ ka tɛmɛ olu ma kɛ ka tiɲɛ fiyewu walahi olu tun bɛ faama min kɔ hali n'a faama kun donna fili la a n'a ka hɛrɛ n'a ka fanga n'a ka wolomasiri tabaya u bɛ tiɲɛ fɔ a ye a bɛɛ n'a la cɛ Garange Mamu Sila y'o kɛ yan nɔ Garange a n'a ka garangeya bɛɛ awɔ Mamu y'o kɛ mun garangeya ko kuma kɛra non ne c'est mon copain Garange Mamu a matigi ye ne ye mais a ye teriya sama n fɛ Mamu n'a tun y'a ka banfula jigin a mana taa a b'a bɔ ne de fɛ yen n'o tɛ a t'a bɔ maa si fɛ yen
ne fana kun mana taa baba fɛ yen n'o ye jeli baba ye ne fana kun bɛ ɲɔngiri k'o fu o ye n ka jeli cɛkɔrɔba ye nka garankɛ an t'o ja o la dɛ bon Moro dɛ garankɛ mamu ninnu ka tile ni funɛfanw ka tile wallahi o ni sisan tilew tɛ kelen u ka jan ɲɔgɔn na n'i y'a ye u tɔgɔ ma se ka bɔ an da jeliya ta sira la Allahu akbar ani min ye minnu b'an ka ko ɲɛnabɔ awɔ mais ni ne ye bi layila jelidenninw ye u bɛ k'u juguna jira maaw la Facebook la jelidenninw to yen k'ale juguna de ka bon jelidenninw to yen i bɛ jelidenninw ye u bɛ ɲɔgɔn neni ka ɲɔgɔn dɔya anw bɛ tila ka an neni mana anw bɛ tila ka taa an ka wari ta ka awɔ f'an bɛ danse don an nenikan na a denmisɛnnin ninnu awɔ ka tila k'u sɔngoyi wallahi wa hɔrɔngaraw cayara ni jeliw fana ye bi awɔ hɔrɔngara ninnu de t'u jeli denmisɛnninw bila ɲɔgɔn na hɔrɔngaraw de ka ca o tuma Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye ŋaniya ye k'o de ye nin ye o kumana ko i k'a dɔn k'a fɔ ko yaasa k'u jaabi fɛn min ye i k'a dɔn sariya ye ko o kɔni o bɛ nin ko in na n'o ye laluwa ye o ye yala ko laluwa i k'a dɔn k'a fɔ o ye nin fɔ wa ko nin tɛ laluwa ka taabolo ye ayiwa min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen Wamisɛri Asama ka fɔ la ko ni maa minnu filɛ nin ye ko a dalaminɛkala ye mun ye ko nin kumaw fɔlen ko a dalaminɛkala kɛra mun ye n'o y'i k'a dɔn funɛkɛ ye k'a ko maaw de ye bolo min ye si don mɔ na k'o bolo de bɛ se ka si bɔ mɔ la ko sabu maaw de jɛra ka nin laluwa sigi ko mun b'a jira k'a fɔ ko aw maa kelenw tɛ se ka nin laluwa wuli ka bɔ yen mais k'ale bɛ nɔnɔ min dɛ k'ale bɛ nɔnɔ min ale ye nɔnɔ min na dɛ tɔw tɛ joli min o Yusu anw fana bɛ jisuma min o ye Ala ka hinɛ ye o b'anw wasa wala awɔ anw tɛ janjo masa anw tɛ fila ye walasi e ɲɛ bɛ misi wɛrɛ la Bamakɔ la lamini na yan ayi nɔnɔ min bɛ feere Bamakɔ yan nɔ a bɛ bɔ min barama kɔnɔ misi wɛrɛ wallahi barama kɔnɔ misi wɛrɛ de ka ca kana waso n'o ye an b'o gundo dɔn awɔ a kana waso ni Bamakɔ nɔnɔ min ye misi wɛrɛ min tɛ Bamakɔ n'a lamini na o nɔnɔ de bɛ feere Bamakɔ a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na o tuma Yusu anw tɔw tɛ joli min anw bɛ Ala ka jisuma barikalen in min o kumana nɔnɔ misi fana bɛ joli to a la ka nɔnɔ bɔ f'a k'o de faamu Yusu ko o kumana ko nin jaabi bɛ sɔrɔ cogo di ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin tun ye i k'a dɔn jɔn ka funɛkɛ ye fɔlɔ jɔn ka mankutukɛla ni laselikɛla ye imam très respecté Imam Mahmoud Diko ayiwa i k'a dɔn le sage l'éclairé ko a bɔra o la o kumana ko min ye i k'a dɔn bisa sira wɛrɛ minɛna ko Imam Diko ale yɛrɛ fana ko a na kɛ ko a bɛ ka o fana ka kuma barabɔ k'a sabu kɛ mun ye ko i k'a dɔn jɛrɛ kunnafoni jɛrɛ dɔ senfɛ ko meeting min labɛnna i k'a dɔn nouvelle plateforme politique fɛ n'o maa ɲɛmaaya bɛ i k'a dɔn Useni Amion Gindo bolo n'o bɛ wele ko Pulo olu ka meeting senfɛ i k'a dɔn k'a fɔ imam ale da sera fɛn dɔw ma i k'a dɔn min bɛ fanga in mafiyama yɔrɔw ko fɔ o kumana ko ale t'a ta bɔ yɛrɛmasu ni yɛrɛmandiya kama ko ye ko min ye i k'a dɔn fanga kura maa ninnu ye o kumana ko a ka i k'a dɔn protéger kɔrɔ k'a kɛlen don olu ka funɛkɛ de ye bi wa a bɛ ka olu de ka ko kɛ bi ko ye ko min ye k'a dɔn k'a fɔ président ko Imam Diko ye min fɔ ko président yɔrɔ ka jan a ka jamanadenw na ko premier ministre fari fagalen don ko vice président ko o ye n t'a si dɔn ye ko o kuma de ma bɛn i k'a dɔn cɛ in ma hali dɔɔni o y'a ka kalifa tɔɔrɔ dɛ Imam y'o fɔ a da cɛmancɛ la a m'a fɔ yɔrɔ wɛrɛ la a kɛra yan de o kumana ko fɛn min ye k'a dɔn nin ko ye sa maa bɛ se ka sɔnni sigi fɛn min kan ko politique tɔn minnu bɛ yen min i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni bɛ i k'a dɔn gɛlɛya la bi politique tɔn minnu bɛ yen nɔ ni olu janfara ka f'u jigi kɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ Kawuji min ye ko ani ninnu si tɛ ɲɔgɔn kan fɔ bi wa maa ɲɛmaa n'o ye Imam ye ale bɔra n'a ka hakilina min ye ko fasiri ko manifeste i k'a dɔn k'a fɔ o fana i k'a dɔn o kɔnɔ kuma a na kɛ o fana ma bɛn a ma o fana k'i bɔ yen min ye i k'a dɔn k'a fɔ M5 RFP fari an ka wuli i k'a dɔn AMK Asma CFB olu kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ girinkajɔ ni ŋaɲaki o ɲɔɲalen don olu bolo nin waati in na ayiwa ko nka ko min ye RPM ye URD ani Adema PACJ ko olu bɛ k'u ka fɛɛrɛ tɔn kɔnɔnaw k'o larawe fɔlɔ ni k'o ladilan k'o dilan k'o ɲa k'o furan k'o jɛ fɔlɔ olu de ɲɛ gannen don o la ko sabu ko gɛlɛya misɛnnin dɔw bɛ i k'a dɔn maaw ni ɲɔgɔn cɛ URD ta kɔni mɔgɔw bɛ ka taa fara IRD kan olu bɛ k'o dilan fɔlɔ olu ye belebele min sɔrɔ kɔsa in na Mamadu Igor Jara ala m'a f'i ɲɛna ni mɛnna i ma jɔ fili n'i y'a fili hali n'i ma bɔ ni sale i k'i jija i ka bɔ ni fɛn min bɛ ɲɛfa awɔ hali n'i ma sale sɔrɔ i ka bɔ ni jɛgɛ min bɛ ɲɛfa o tuma Yusu min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko dɔw bɛ k'u ka fɛɛrɛ tɔn kɔnɔna ladilan o dɔw bɛ girinkajɔba ani ŋaɲakiɲaki o labɛnnen don dɔw fɛ ko an bɛ yɔrɔ min ko bisa Wamisɛri Asama ka fɔ la a ko dɔw bɛ k'u jɔsen labɛn ayiwa min ye i k'a dɔn ko
an ka sigi n'a ye ko sini ma sini fara ɲɔgɔn kan ko olu bɛna daminɛ dɛ n'o y'i k'a dɔn alliance ye ani tɔn dɔw bɛ ci ka yɛrɛ kɛ ko éclatement an ka sigi n'o fana ye dɔw fana bɛ ta fara ɲɔgɔn kan tɔnkulu 2 bɛ fara ɲɔgɔn kan an ka sigi n'o fana ye don n'a nataw la wa ko min ye fɛɛrɛ tɔnw ye ani association n'i ye olu caman faralen ɲɔgɔn kan don n'a nataw la ka wuli ka jɔ kɛ k'a kana baga maa si la a kana bala maa si la o kumana girinkajɔw ni ŋɛɲɛkɛɲɛki waati kunbaw selen nin ye o kumana ko nin ko bɛ yɔrɔ min na premier ministre ko ale dun ye laseliw kɛ k'a jira k'a fɔ ko furancɛ fanga k'a tɛ mɔnɔbɔ abada k'a y'o fɔ ni dalilu jumɛn ye dɛ yala a ka labɛnw sabatilen don ka da o kan wa o kumana ko an bɛ se ka fɛn min fɔ ko diplomate kuwalen don ko n'i y'a ye a y'a fɔ ayiwa n'i y'a ye i dafa basijala na k'a ɲiginji b'a da wa ko diplomate kuma k'a y'o de fana fɔ nin ye koyi ko sabu k'a dɔnko bɛ o de la a ye min fɔ ka ɲɛsin Mali jɛnkomaɲɔgɔnw ma k'o ye k'a dɔn diplomate kuma de ye o kumana Wamsiru Asama a ko k'a ka taabolo minnu filɛ nin ye ko a y'olu fɔ nka hali bi n'a ka biya ko yala ko girinkajɔbaw k'olu tɛ senna nin ye wa ko Sɔnikɔrɔ Kote a kana digi maa si la Wamsiru Asama Delta News an y'a b'u ka bidon boli kɔnɔ Yusu Moro Ala ka an kunna diya Ala ka jamana in basigi yarabi ama n'o tɛ Moro ni an bɛ min fɔ Asimu Koyita ye ne b'a fɔ a ye i y'a fɔ nin kɛnɛ in kan a k'a ɲini fana a ka maliden dɔ a ka farati a k'i kɔlɔsi maliden la a ka farati a kan ka fɛɛrɛ minnu kɛ o b'a yɛrɛ kɔnɔ a ka to a ka surasiya in na Isa Kawuji min kana nɛgɛ a ka taa yɛrɛ sɔrɔ lajaba kɛnɛ kan a kɔni surasiya t'o la an tɛ siran k'o fɔ ba a bɛ siran min kan anw ta ye kulusi kolontigi kuma ye wallahi nka n'a bɔra da min fɛ ale de b'a ye o a banna ale de b'a ye a banna awɔ Moro n'o tɛ an kɔni ko maa lasɔminen ye maa kekun ye maa lasɔminen ye suba ye nka anw b'a fɔ a ka ca Ala fɛ u bɛ t'u bana mini a tigilamaa n'a mɛnni cɛ a t'a mɛn fiyewu n'o tɛ n'a tora k'a mɛn a n'a ta n'a bila dɔn a banna u ye nin fili de kɛ n duwakɛ la an bɛ fɛn fɛn fɔ u t'a to a ka s'a tulo ma diɲɛ na Amadu Aya Sanogo ka nɛgɛ ka ta ɲininaw ka taa su ka kɛ ba falen ka tila k'a janfa tilesen kun wallahi wa ninnu sigi kuma an ko n'u m'a faamu u ka taa walanda ta n dɔgɔnin fɛ u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan kati a banna m'o bɛɛ f'u ye yan aw y'o bɛɛ fɔ baasi tɛ Moro Alpha Mor ATT bɛ k'a to transition na a bɛ passation kɛ Alpha ma Alpha bɛ investi don min awɔ ATT kelen ani mɔgɔ minnu yɛlɛnna a bɛɛ tora Kuluba Albert nɔfɛ a kelen n'a ka chauffeur kɛ de ɲiginna Ala ka hinɛ a la n'a ka garde corps wallahi Alpha fana bɛ passation kɛ o ATT kelen ma tuguni Alpha n'a ka madame ni a ka chauffeur kɛ ni a ka garde corps bɛɛ tora a ma ni kɔrɔ ye wallahi IBK bɛ fanga ta don min n'i ye politique mɔgɔw ye a taalen voter don min n'i ye politique mɔgɔw kunkolo bɛɛ kunkolo ka ye a ka dɔn ko de votera IBK ye f'a ka fɔ ko ɲɛda filɛ Burama kɛrɛfɛ voilà deuxième tour la c'est ça a bɛ cogo di Ala kosɔn ka tila olu politicien kelenw de ma wuli ka IBK kɛlɛ tun ka busa t'a nɔfɛ ko f'a ka taa hali Mali kɔnɔ bi an bɛ ka girinkajɔ fɛn fɛn kɛ wa don dɔ min na Isa Kawuji b'a fɔ ko ni transition ma fanga di k'u bɛ taa minɛ a la awɔ a dusu bɔra Burama ko k'ale t'a minɛ non mais a tɛ sɔn dɛ n'a y'o kɛ ten a ko l'imperturbable oui le patriote Asimu Koyita le très très respecté taara min a bɛ yan l'éclairé bɛ min a bɛ yan le sage a bɛ yan oustaz imam a bɛ min a bɛ yan o ma fɔ ka tɛmɛ yan awɔ wa ni nin fana bilala don min a kana bala i la siga t'o la Moro ninnu bɛ nin don ka bɔ la tuma min Malien tukur Burama Jawara n'a ka jama olu bɛ ka basigi ɲini jama n'i ye sɛgɛn ne dɛ u ka Burama Jawara ninnu wele ka président Mali jamana ɲɛmaa ta ka d'u ma u ka Malien o réconcilier fɔlɔ kana ko da ko ma n'o tɛ n'i ye sɛgɛn ne ye wote yɛrɛ bɛ bɔ Mali président sigi la an bɛ dɔ wele k'o sigi ka dɔ wele k'a sigi wa n'o ma kɛ ka ɲa an y'i wele k'i sigi cogo min an b'i wele k'i bɔ yen a banna ka dɔ wɛrɛ wele k'o sigi wote ka bɔ a la ni wote b'a la 400 minɛ ni 1000 minɛ ni 600 minɛ n'o b'a la wallahi anw bɛ to ni nimisa dilan fo ka diɲɛ wuli wa an bɛ fɛn fɛn sigi n'o dalu ye an bɛ tila k'o gɛn ni 400 banna an dusu bɛ bɔ a kɔrɔ i bɛ taa o i bɛ taa dɛ wala i bɛ taa de Moro yan'an ka taa sugu la fɔlɔ an bɛ sɛbɛn da indicateur de renouveau min ye a bɛ k'a dɔn maa dɔ bɛ yen Modibo Mori Jara k'a ye se jigi sɛbɛn Moro a bɛ k'a dɔn jalaki ta an bɛ k'a sɛgɛrɛ Moro a bɛ k'a dɔn ni maa ɲugun bɛ maa la ni ɲugun b'a ka baarakɛlaw la bi dɛ directeur général Modibo Mori Jara kan'i dafa Modibo in na sa a fɔ ko Modibo Jara
Modi Jara foti Moribo Moribo Mori Jara Moro na to ma fo ati do Moro kaise jigi seme kuno ikado kunungo a Senegal ko ni oluye awkado kuna fondi baroke miya abarakelawe yoro jme ni awkado sida befula moro uye awkado lajeke ikado tinyera la nunu nye gerevu aboloda le sababo jongo no ye ikado erbi wolom blane fly moro ikado tinyera la komite Senegal mamunu be olu ko ngo kuten ngo dablade ikado awaminyo kama nyama mbe mbakam berema jalo moro awkado uye gerevu uye awa papier bla ka fokolu na gerevu ka kalot leta an wolom bla fogata kalot letan ngono ndoma moro mie awkado nyera la nu temenu ka ulaba unake awkado fokata ke kudayi uluko de ti doware nyinde mie kaise jigiseme amanyema noye awkado iyere to amai mo igado mori jara moro awkado fokufa kata ka boy samuga ani duro yalma samuga ani nani moro awkado abeni yoro ko folina moro awkado yoro ti katanye yoro ko meka ko mashulide awkado yoro bi katanye dogo do katafe moro awkado nyera la na ye formation dabene na folo bi do la na folo mi awkado ti do formation era dal bro awkado awami ye ka so baw jo ni katla ko damandangulu bake bro ka soro barakelaw be ikado atolu sarakanya wa binye akopto ko to bela jile kala de kas na kamata ani duru gwenga bo kayse jigi temalati yoro ningele setiga ere hugunu no to yemunge fuy ebi ka soba jola u maso soro ka jo ibla ku ula jabata abana mamunu we balu wa makelu ba soro maduru bako we munun balu ne o dutigi la jaba ala titui o ya dogomani yo Yusuf makele mana nye soro du kono bi ibi joni be sabu amano ko bema abana garsike bulu da chugo ma fe wallahi onga makele mana ti nyile se ko kwa ma million tala ifana e gashigede abana wala made wallahi che moro fana ka gelen abe formation ke amurbo awekado nyera la barakela go ko o formation obiga chugo mina sirfa abe na la che obiga chugo mina ay kado na fulo ko biti warakula jabi ti soro no tabana kabwe moro awekado nyera la ikado awamiye abe na fulo bado ta ko ludo sira do fe moro o sira o awekado te barakero sangoro tade barakero mo awekado lu ko be je usarala ani morbo awekado nyera la abita mununga ko voyage personnel achat de logistique construction des bâtiments sans tenir compte des bénéfices de l'entreprise boni bedi na fulo mukan yoro abana ka manzi dron so baw yo moro katla ka mobili baw ni mina mausa moro do tabara ka boy moro alkado minye nyera la moro kabe ko doke wa ala ta do ka foko awa baraka ro mi flani do kaise jige seme ko annafolo mi be do tono de kanga benima ato si jatibna ababele gele tagata shorala ku wa ko de baraka ro mbi ento mawlashi ana reka ko damandangulu ke ento mawlashi boranji ki koroni ngile na ni ngedo aboranji ki koroni ngile na de moro baraka law gon tu kam fasa minye anga jamana manye ma doyi olukuno ko barakela e falidi olukuno ko barakela ni fembanga barakela ni here manga bro itake barakero chila nate ni itibalo alaba nyema kulo green fenfe ni ya foko koma ladire nu koma galabutigu debiko abana nyema ti putere tokoko fu wa bugo barakela o de yake bawe ni nyina no luko nyina na ali yala soso wallahi yala soso amana bo dawo dafe ijija ukado hineni doni kono koi wallahi koma yate fazane ya nyema yate kuna jafana ide wallahi nga nyema tike foye koma ko ni mami nyina no ko ka nyema ya agarabara ibulu agarabara wani koma uyi blajie dongodo wala ma uyi buludu kono jie dongodo ifana ti sabu soro koi abana ibi fega jabi misoro ga bara la ito fana soro wallahi okuma anga koma ulaje moro ulaje barakelaw god yajira ka foko awkado abi barake aykado ati baratla ni ma cede burba kasrate ma tola ate mau jati mine yelma o wala mi me abani alache ajo ngabani alache abani alache buru ati jati mine ke wakado abika ni minge ikado ko abika awkado doga mane takolu segere buru ko lu koni awkaezo kaise awkado arezo o mauye buru ikado nyera la
ko olu bilama i ka dɔn olu ko nin bɛ wuli ka jɔ kɛ ko directeur nin ka taa de bo a ye a ka dɔn san 24 k'a y'o tɛmɛ baarakɛyɔrɔ in kunna baarakɛyɔrɔ a bɛ ka tiɲɛ cogo bɛ a bɛ ka tiɲɛ o tɛ cogo la a yɛrɛ kɛra tiɲɛ y'ale bolo sa wallahi san 21 a banna maa wɛrɛ tun tɛ k'a ye baarakɛlaw fana sirannen don ko n'a ma taa bi ko baarakɛla in bɛ datugu ko k'a bɛ kɛ hali maa tɔ minnu bɛ k'a bɛ kɛ olu la wa n'a dun datugura a ka foyi ma tiɲɛ ale ka foyi ma tiɲɛ safunɛ daga cira wuluka mun b'a la wallahi a ta de y'o ye ale y'a bɛɛ sa alo kaban moro de kɔnɔna na sa i ka dɔn ministre de l'économie et des finances o min y'u ka a ka dɔn maa ɲɛmaaw ye olu kɔni welelen don min ye Mali gouvernement ye olu welelen don min ye jamana ɲɛmaaw ye olu welelen don u ka taa KAS lajɛ n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la a laban a bɛ nin ka kɛ a ka dɔn min ye gɛlɛya dan ye kɔni gɛlɛyara dɛ ni nin y'a cogo ye kɔni ɲɛtaa tɛ nin ko la dɛ a banna ko Moribo Mori jara an ta laban ye boli ye o a banna laban ye boli n tɔgɔma don sanga a ma to an ma baara ɲuman kɛ nin yɛrɛ n yɛrɛ bɛ sira fɛn min ye o ye baarakɛla ka gasi ko ye SD se de tɛ ɲɛ n'o tɛ bɛ sira baarakɛla gasi ɲɛ dɛ baarakɛla wallahi Allah Moro ala entrepreneur minnu ma ni manso min ta baara k'u ye ni i ban ka sara jigitigɛ man ɲi a dɔrɔmɛ kelen o kelen a b'i se k'i don jahanama a caya fara dɔgɔya ka kɔnɔ a ka wari sara a tigi ka don hinɛ kɔnɔ sa ala ka masa ala k'an kunna e bɛ min sɔrɔ a t'a jaga sɔrɔ o garisɛgɛ boloda cogo y'a kɛ i ka baara den ye n'o tɛ an ko garisɛgɛ boloda cogo y'a k'i ka baara den ye n'o tɛ ni tigi yala i fana ma fusa a ye o a banna i b'a minɛ i yɛrɛ ma de minɛ i yɛrɛ ma de bɛ baara kɛ yɔrɔ ko bɔgɔ ninnu de don fo ɲɛmɔgɔw k'o dɔn de n'i ye so jɔtɔ ye mansɔnkɛ t'i yɛlɛ k'i sogolo yiri sanfɛ wa dɔw de b'a nɔɔni dugu ma ka biriki ta dugu ma k'a di mansɔnkɛ ma a b'a sogolo fo k'a se kundama na n'a sera kundama na ale ta mana bɔ a la a bilibaw fana bɛ na olu fana b'a kɛ o cogo in na nka ni mansɔnkɛ kelen in la k'i jɔ jiri sanfɛ ye maa tɛ k'a nɔɔni maa tɛ ka biriki ta a ka jigin ka na biriki ta k'a ka gamati fa ka yɛlɛ ka tila ka jigin siɲɛ 2 ni 3 a bɛ baara bila a b'a bila a kelen tɛ k'o yɛrɛ kɛ a b'a bila i k'a dɔn SD ni ale ka fasira an y'a bɔ indicateur kɔnɔ ala k'an kunnaja Amina yɛrɛ bi kunnagoya tɛ kunnaja min kɔfɛ an tɛ taa jɔ a la an bɛ taa n'o ye sugu la wallahi ne ye dɔgɔkɛ i b'a fɔ ko den dɔ jɔn Magankɛ ne t'a dɔn min kɛ bɛ k'a bila ni jagoya misɔrɔsiri cɛ jalamugu miliki nin tɛ jalamugu ye misɔrɔ don ni ye musɔrɔ de tuma dɔ la a b'a kɛ finsigi ye k'a da n'i ma kɔlɔsi n'a ma fi ma ko n'i y'a finsigi ye a bɛ k'i ɲɛna ko maa ninnu i kana taa mɔgɔw k'i wele ko masɛri sa kwalenba ninnu bɛ mugu fiyɛ finmanba don f'u bɛ don ta sugu kɔnɔ ta voilà n'i ye ale a ka misigi ye tuma dɔ la i b'a fɔ ko olu ka finsigi dilanlen Magankɛ kɔni c'est pas la peine Tabari Fasiri i k'i jagoya mɔgɔ damu ye tiɲɛ yɛrɛ la foyi nin ko cunne masina ninnu an ka nin sɛgɛsɛgɛ han wallahi ɲɛ bɛ nin fɛn sugu ninnu an kan ka enquête an b'a sɛgɛsɛgɛ an b'a sɛgɛsɛgɛ voilà parce que nin t'i bila tan quoi an b'a lajɛ e tilegan fɛ usa directeur ko yɔrɔnin kelen mɔgɔ dam Alfuseni mon directeur oui Moro ko a ko a grand frère ko kɔni an tɛ fɛn dɔ ɲɛɲini na dɛ bon a kan ka sɔmi ko tellement ko k'an kɛn bɛ ka fini minnu don non mais a kan ka sɔmi an fɛ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la ale ko k'ale bɛna k'a bɛna min de wele ko ka to ka enquête ni recherche kɛnɛ kan n'a y'o balama a dégâts bɛ bonya ni Alfuseni y'i balama ma a dégâts bɛ bonya dɛ a banna basi tɛ a banna a ko safɛ ko don dɔw la ko safurula i bɛ kuma kɛrɛfɛ ko hali n'a bɛ woro sara ko n'o tɛ ko tuma dɔw la ko kɔrɔw bɛ minɛn ta dɛ k'an bɛ pari dɛ a ye nin fana fɔ ma dɛ ko n'o tɛ k'olu b'a fɔ de ko kɔrɔ ye minɛn ta bi dɛ ko Alfuseni bon a bɛ bɛn sa a bɛ bɛn c'est mon directeur notre directeur o de y'a to an b'ale ka sisi voilà mais a ka kɔrɔ mafiya a ta b'a ɲɔgɔn sara la a banna Yusu an bɛ républicain ta i k'a dɔn k'a fɔ n'u ye i k'a dɔn k'a fɔ ko baara bila kura o kɔni kɛra i k'a dɔn siraba a matarafabaw fɛ min ye transporteur ye kununko ko i k'a dɔn k'a fɔ a nɔ yera ko ye transporteur routier ko i k'a dɔn u sɔni ji tɔ jigin fɔlɔ dɛ min ye sira matarafabaw ye MK Jakite ale kɔni y'a fasiri bi républicain kɔnɔ a ko kununko tarata don mars kalo tile 9 min ye k'a dɔ lafasali tɔn ye a dɔ la min bɛ taa ka segin o siraba matarafabaw olu ko fɔ n'o transporteur ye olu kɔni ye baara bila u y'o boloda a ma dogo ma ala ko Yusu fɛn min ye k'a dɔn ko transport routier national a bɛɛ lajɛlen mulukura i b'a ye k'a fɔ jamana fantan 4 fɛ bolifɛnbolilaw u ye i k'a dɔn k'a fɔ nin baara bila in boloda a kɔni ɲan'u bolo kojugu ko nin bɔra mun de la min ye i k'a dɔn ŋaniya kura sirilen ye gouvernement fɛ k'a fɔ ko min ye péage ko ye i taatɔ i bɛ sara
sarali kɛ yɔrɔ min na ayiwa ko min ye conducteur ye ko me bolifɛnbolilaw ye ayiwa ko olu kɔni k'u kun b'a sara fɔlɔ tile mumɛ sarako kelen ko nka ko sisan ko min ye k'a dɔ gouvernement ye ko ministre min ɲɛsinen nin ko ma o de nana ni k'a dɔ ko kura ye kana denkura kɛ olu ka ngɔyɔ la ko i ta o ta i b'a sara i segi o segi i b'a sara taa ka segin kelen o kelen k'i b'a sara tile mumɛ kun ye sarako kelen ye ko taa ka segin kelen o kelen k'e b'a sara sisan ko o bi k'u jɔ na o kumana ko min ye k'a dɔ u ka nin ko in ye a dɔ la k'u ye baarabila boloda baarabila min bolodalen filɛ kunun ta i ka dɔn ko o ma dogo maa la fɛn min ye i ka dɔn k'a fɔ ko marisi kalo tile 23 nata ni bɛn ma kɛ foyi la k'u bɛna tile 3 baarabila kɛ n'o kɛra Alahu akibaru an b'an ka nɛgɛsokɔrɔninw labɔ tuguni a banna ayi tile kelen ye min da maaw ka bɛɛ y'a ye a sabalaman dun ne ko n bɛ malidenw bali ka bɛn fɛn kelen na de diɲɛ kɔnɔ. Mais maa min kun bɛ directeur national de transport ye de route walasa nin gɛlɛya ka ban a ye fɛɛrɛw sigi sen kan ni ministre y'o ye o fɛɛrɛw ye a bɛ journal dɔ kɔnɔ yan a bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ma. O kuma Yusu ko gɛlɛya min bɛ i k'a dɔn tagasegi o ko ɲɛnabɔ minisiriso ani k'a dɔn taamasira bubaw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko sigi ka kuma ko i k'a dɔn k'a ma ɲɛ koyi sigi ka kuma si u ma bɛn a la min kɛ minisiri min bɛ yen n'o ye transport minisiri ye ale ni i k'a dɔn taamala siraba matarafabaw n'o ye transportɛriw olu ka sɛn'i ka jɛkulu ye k'u ma se ka ɲɔgɔn faamu o kumana kunun ko tarata don marisi kalo tile 9 2021 sa in na min ye i k'a dɔn siraba bubaw ye u ye i k'a dɔn k'a fɔ baara jɔ pewu a kɛra i k'a dɔn yɔrɔ caman na jamana dogodogo ɲɛ caman fana bɛ ten u kɔni ka nin baarabila in i k'a dɔn k'a kɛra i k'a dɔn u ka laɲini ye ko gɛrɛntɛ a bɛ olu ni gouvernement cɛ a mɛnna koyi min bɛ tali kɛ péage ko kan o nafolomugu min kan ka sara taa ka segin a yɔrɔninw bɛ an ka sirabaw kan n'i sera ye i b'a sara ko u nana i k'a dɔn ko kura don sen na kabi marisi kalo tile fɔlɔ o ko kura min bɛ sen na o de ye k'a fɔ i ta o ta i b'a sara segi o segi i b'a sara ko musaka tɛ k'u maa si la forokoni laban na to a dogi sara la ko tile kelen mumɛ bɛɛ ko sarako kelen de kun don n'i sera poste de péage la ATT y'a jɔ n'o hakilina de ATT ko hali ye ministre ye n'i bɛ tɛmɛ i b'a sara i bɛ tɛmɛ i b'a sara a bɛ kɛ ka siraba a lalaga de a tigɛ kelen bɛ 24 heures k'i bolo awɔ o de fɔra sisan sa ko passage o passage i b'a sara n'i taara i b'a sara n'i seginna i b'a sara n'i ye tɛmɛ ko 10 kɛ tile kɔnɔ sara ko 10 mɔbilibaw ta tɛ 400 ye a dɔw ta ye 1000 dɔw ta ye 600 wa i b'a ye u bɛna a yɛlɛma ka kɛ 2000 ye sɔgɔmada kelen u dala don dɔ o de ka nɔgɔn maliyɛn ma ni ɲali ye walahi an bɛ se nin na dɛ a makan fili dabɔ yen nɔ a mɛnna minisiriso in na dɛ kabini sɛrɛbu jɔ bɛ yen secrétaire général baasi tɛ a tɛ sabali ba o kuma Yusu i b'a ye k'a fɔ ko tile kelen mumɛ sarako kelen kun don o kumana u ka syndicat lafasa taamasira bubaw ka syndicat i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ i k'a dɔn dugubaw ni dugumisɛnw don ɲɔgɔn na fana ayiwa n'o ye i k'a dɔn ko centris o centri n'o ye i k'a dɔn Masama Keita ye Masama Keita ale i k'a dɔn républicain mɔgɔw k'u wulila ka s'a ma olu sera a ma tuma min na a ko nin ye i k'a dɔn olu ka baara jɔko sabanan ye k'a ta février ka se bi ma k'u ye jɔko fɔlɔ kɛ u ni gouvernement sigira u ma bɛn ko la a bɛɛ bɛ sarako in de kofɔ n'o ye péage ye conducteurs n'o ye bolifɛnbolilaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ doni in ka girin u ma k'olu tɛmɛ o tɛmɛ u ka wari sara péage la k'a bɔ tile kelen mumɛ na sarako kelen ka na kɛ waati bɛɛ sarali ye ala k'a ma bɛn u ma hali dɔɔni o kumana u ye baara bila u y'a kunfɔlɔ kɛ min ye k'a dɔn février kalo tile 3 ministre y'u wele u bɛnna la u y'a wuli o don kelen février kalo tile 17 u seginna ka baara bila kɛ tuguni taamamɛnɛ sisi ma bɔ laseli min ni ministre yɛrɛ nan'o kɛ ka tɛmɛ o kɔfɛ février kalo tile 3 ta a y'a jira ko ministre min bɛ taamasira o koɲɛw ɲɛnabɔ ani an ka yɔrɔ olu koɲɛw ɲɛnabɔ a y'a jira ko siraba matarafabaw k'olu bɛɛ lajɛlen kan ka musaka sara péage la wa ko musaka sarali min bɛ kɛ péage la ko o tɛ ale nɔ ye koyi ko o taara i k'a dɔn k'o bila sen kan ni k'o lawaleya i k'a dɔn k'a fɔ k'a sabu kɛ ministrew ka jɛrɛ o jaabi min bɔra i k'a dɔn k'a fɔ ko k'a lawaleya ka bɛn n'o hakilinaw de ye ministrew ka o jɛrɛ min kɛra mai kalo o tile 14 san ayiwa ko n'o bɛ poste de péage kofɔ a n'a sɔngɔ olu sigiliko kofɔ a n'a saracogo fana k'o kofɔ o kumana ko nin bɛɛ lajɛlen ko a bɛɛ kɛra conseil des ministres kɔnɔ ko bɛn kɛra o kan ko wuli kɛra n'o ye ka bɛn ni arabadon ye février kalo tile 19 2020 san na o Yusu ko bɛ ka waleya imoya jamana bɛɛ fɛ ko fɔ n'a y'i bɔ anw ka jamana la wa ko nin kɛwale kelen ko imoya jamana bɛɛ bɛ k'a fari da k'anw ka jamana de m'a fari da fɔlɔ o kumana ko a kɔni mana bɔ da o da fɛ
nin ko min filɛ nin ye ko taamasira matarafaba bɛɛ kan ka sɔn a ma ko sabu ko siraba ladonni ani a ladilanni k'o bɛ bɔ nin musaka in de la ayiwa k'o fana k'i bɔ yen ko olu hakili b'a la k'a fɔ ko fasoden bɛɛ ka hakilina ɲuman ye siraba minɛko ɲuman ni siraba kuraw sɔrɔli ye kɔrɔlen minnu bɛ yen k'olu ladon kana olu kana tiɲɛ k'o kan ka kɛ an bɛɛ ka kɛta ye nin ye minisiri ka kuma ye o kumana Yusu min ye k'a dɔn MK Jakite ye ale ka nɔbila sɛbɛn nin ye an y'a sama ka bɔ républicain kɔnɔ u ka bidon boli don mɔrɔ républicain n'i y'ale bila aw ka dɔn waati a tɔ ma ɲɛ mais an na tila ka kuma renouveau musow ka 8 mars kan cɛ a diyara koyi ne ni ala cɛ a ɲɛpikiri mansi ne ma dun e taara o e bɛ kɔn ka taa de o de la yalalaba tɛ Adel le nɔ don Adel Samake Madame Jara Adel nɔ tɛ porte parole nɔ don Adel jiginna ka bɔ a ka baara la ka taa a ka minɛnw bila so k'a bɛ taa a ka tobili ko kow ɲɛnabɔ ka na o kɛra e ɲɛna yan e wulila ka sin ka kasaw kuru ten hali sarangana ma y'a la ni o hɛrɛ n'o o mansiman fɔra e kɔ o y'anw nɔ ye ni Adel ye ko damadɔ kɛ na olu ye n tɔɔrɔ dɛ a bɛ ka n dan den na diyagoya la ayi n ka musoko 2 a y'olu bɛ ni cɛmaya kelen ni politique dɔ ma dɔ ta mariage bɛna kɛ sa e kun bɛ sɛbɛ la Mimi ni Mama Samake e kun bɛ sɛbɛ la n kun bɛ sɛbɛ la kɛ Adel ye siran ɲɛ de ye kun sabu ale tɛ fɛ k'a fɛ kungo sɔrɔ ba in nin bolo de quoi daro ni y'a faamu bro an ka taa Sitanɛ bugu aw ka dɔn Sitanɛ dugutigi Sitanɛ Dawuda o bɛ yan wa bro a bɛ sɛbɛnni kɔrɔ Ibilisa Dawuda yatara tɛgɛ kɛra a la tun dɛ ko mun kɛra moro ka Dawu minɛ Dawu munna de y'a tɛmɛ a ye ɲininkali tɛ a ye mun fɔ mina de y'a ye o an ɲɛfɔ n'o tɛ ni hakili b'a la Laginɛ cɛnin dɔ bɛ yen ko Bilakoro ni waa mun ne Bilakoro min jamu ye Bilakoro o min filɛ nin n'o saliko n'a ye san 5 kɛ kaso la a ma b'o la wa nin ye ko kura daminɛ tun ye n b'o ɲɛ f'i ye Sitanɛ bugu Sitanɛ Ibilisa ka minɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la o ye ko ye dɛ moro i ka dɔn awa min ye an ka jamana kɔnɔ min ye aw ka dɔn ko dɔw bɛ yen fɔ an k'o dabila moro an y'a ye yan min ye an ka aw ka dɔn soma dɔ bɛ yen ale ye misi ɲɛnama minɛ k'o bila dingɛ la k'o jeni min ye aw ka dɔn ko somaya o ta ye misi ye k'a ka somaya ko bi tɛmɛ o sira fɛ ni min b'e la o ni kelen de bɛ misi la a banna nka misi ye sen 4 ye o ye sen 4 ye sen 2 ye ala y'u d'an ma k'an k'u dun o ma bolo 2 dun ala y'u d'an ma k'an k'u dun a banna ala y'o kɛ baro min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye maa 2 ko ninnu aw ka dɔn yɔrɔ tɛ min ye anw ka dugu dɔ de Kati ville garnison de Kati baro aw ka dɔn min ye nin Alasani Kɔnɛ i ka dɔn Alasani Kɔnɛ baro aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni cɛ min filɛ nin ye aw ka dɔn min ye maa dɔ nana ka da gosi a ka da gosili a wulila i ka dɔn a wulilen moro a ka dɔn a y'i fili o kan min a ka dɔn min ye Alasani Kɔnɛ k'a kantigɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen i ka dɔn awa min ye nin ma kofɔlen minnu filɛ nin ni a ka dɔn u ye da nɛmɛ wale kɛ moro a ka dɔn min ye a yɛrɛ wolo dɔgɔnin k'a y'o wele a ka dɔn ko a ka taa b'u ka foro la a n'o bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ min moro k'a jiginna a ka muru bɔ k'a da o kan na k'a n'o kantigɛ moro a ka dɔn a ma ɲɛ o barika sera a la i ka dɔn o bolila a ye muru gɛn o kɔ la moro o bolilen de a ka dɔn o bɛ koso kasa la min ye tɛmɛba dɔw de y'o ta ka taa n'olu o ye dɔgɔtɔrɔso la ale m'a fɔ ɲɛma wulilen o ye e yɛrɛ wolo dɔgɔnin awɔ k'aw to sira la dɔrɔn maa fa ɲɛma wulila ale fɛ wa karamɔgɔ a ka karamɔgɔ y'a bila a la jaa cidenw de don a banna wade Sitan moro a ka dɔn Kulubali t'a la dɛ Kulubali tɔgɔ t'a la dɛ olu ye maa fa donsow ye maa fa donso kɔni n'o tɛ Kɔnɛ kɔni ye nin ye o de la o ma bala na moro min ye a ka dɔn da nɛmɛ wale moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a ka dɔn ni maa kofɔlenw ye k'u kun bɛ ka dagajugu ta ka sigi katikaw da la dɛ moro i ka dɔn u bɛ mɔgɔ fa cogo min na moro u b'u fa ten moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye maa dɔ ye moro a ka dɔn min ye politiw ka maa ɲɛmaa ye o kɔni bi o ye nin gɛlɛya ta ka bɔ katikaw da la dɛ i ka dɔn awa min ye ala k'a sara ni kayira ye moro a ka dɔn a ye nin min kɛ polisiw de wulila sa i ka dɔn Yuba Jara
Moro ani ka dɔn maa min bɛ n'o ye Nɛnɛ Kulubali n'a b'a fɛ k'o fa Moro olu kɛlen k'o fɛ Moro i ka dɔn ko son grand frère cassé l'avait attiré dans un guet-apens. M'a f'i ɲɛna nin tɛ ko ye dɛ. Kasi i balima ni maa wɛrɛ don i b'a fɔ ko i dɔ tɛ nka i yɛrɛ dɔ. A y'a nɛgɛ Moro ja tun b'a fɛ k'o fa o min kɛra sa i ka dɔn a min ye wolomasiri tabaw ye olu de wulila sɛgɛsɛgɛli la dɛ sɛgɛsɛgɛli la Moro a bɛ ka d'u ye maa kelen minɛ o ye kelen tɔgɔ fɔ ka tila ka maa filanan minɛ o ye frère sabanan tɔgɔ fɔ ka maa sabanan minɛ a laban u ye maa jumɛn tɔgɔ fɔ Sitanɛ bugu dugutigi Sitanɛ Dawuda Yatara Sitanɛ. Jajaw tun bɛ maaw fa k'u joli bɔ ka taa di Dawuda ma ko Dawuda b'a kɛ k'a ka boli sɔn. Boli bɛ diɲɛ kɔnɔ maa bɛ kɛ ka min sɔn hali bi wa. Sɛniw ni banuw m'ale bɔ. Misininw bɛ yen. E ma Dawuda yɛrɛ taara ka vidéo dɔ y'a waati la wa ka ba minɛ a bɛ ka ba ka tulo tigɛ a bɛ ka ba nɛ tigɛ ani ba ni mana a bɛ ba ni fa ni k'o ba ni ka tila fɔ k'i ma foyi y'a la bilen. Yɔrɔ waati dɔ la u taara ale ka so kɔfɛlaw bɛɛ wuguba ko mɔgɔ kolo ko dɛ. Awɔ o ma kɛ san dɔ la wa. O kɛra ko mɔgɔ kolo fana tun bɛ ka ɲini. A banna. Moro. Tiɲɛ na i ka dɔn an ye Ibilisa ka kuma mɛn nka an ma Ibilisa maa faa ko mɛn. Walahi Moro i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen ko Chine o tun ye polisi ye Ala de Dawuda Yatara ka nin ko ɲɛ in fɛ o waati la a bɛ ka dɔn o kɔni minji dɔyara nka a bɛɛ ta e ko Sitanɛ bugu dugutigi Sitanɛ Dawuda Sitanɛ e ko a y'a ka ko dabila wa nin denmisɛnw kɔni ko maa wɛrɛ t'olu bila nin na dɛ jaja u bɛ maaninfinw fana pièce ko i ɲɛ bɛ da an bɛ Yarisi beji immatriculation beji f'a bɛ jɔ renouveau da la couleur cendri ani couleur noire ni dɔ bɛ yen beji o bɛ jɔ camancɛ la an b'a ye olu pièces bi sa nka ka maaninfin pièces feere mais k'u tun bɛ opération in bɛɛ kɛ ni Arabukati de ye maa faba in bɛɛ tun bɛ kɛ ni Arabukati de ye o de ye ne kamana quoi. Ninnu ye ngaraw ye dɛ maa bɛ taa tiɲɛni kɛ ni Arabukati fana ye ani Rolexiw cɛ ninnu ye ngaraw ye dɛ a banna awɔ Moro Sitanɛ bugu Sitanɛ bugu Sitanɛ dugutigi Sitanɛ Dawuda Yatara Sitanɛ Moro a bɛ bolo la bi ne sɛni don ne y'a bolo la o Dawuda Yatara kelen de i ka dɔn ko ale don kasobo k'a ma jɔ fɔlɔ kasoboba ko kɔrɔni o ye san joli ye o kɔfɛ de nk'ale taara bɔ yen a taara yen o tuma Moro a bɛ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a kɛn bɛ a bɛ ka dɔn a bɔra maaw jigi kɔrɔ dɛ Dawuda Yatara dusukasi min bɛ maaw la a kana bila sen dɛ a k'a si den kɛ a kana maa wɛrɛ fa bilen a bɛ n'Ala cɛ a kana maa wɛrɛ fa bilen ka taa kɛ politiki jugement ye wa n'a y'a sɔrɔ a ɲi b'a la dɛ an k'o fɔ Mali don dɛ n'a y'a sɔrɔ a ɲi b'a la u k'a bila ci kaso la n'a ɲi t'a la fana n'a sɔrɔ denmisɛnw ye kalo d'a la ni denmisɛnw ye kalo d'a la u k'a bila denmisɛnw fana kamana guwanen bɛ se ka kalo d'a la dɛ o fana bɛ se ka kɛ an b'o fɔ ka fara ni kiiritigilamaw ma sɛgɛsɛgɛ ka t'u bolo d'a kisɛ kan maa tɛ se k'a fɔ k'a don walama a tɛ a banna ko u yɛrɛ ɲuman na u kɔni y'a fɔ ko Sitanɛ Moro dugumɛnɛ fana sɔnkɔrɔ bɛ kiiri ko présomption d'innocence a banna nangarabaya kumaw la u bɛ nin dɔw de fɔ a banna Moro an b'a laban ni min ye yan'an ka taa an ka ko bila o ye renouveau maaw olu ka 8 mars a ɲɛnajɛ u bɛɛ lajɛlen y'o pari min ye 8 mars a fini b'o la a complet a ka dɔn min y'an ka renouveau muso ye ka kini ba tobi yan kini ba ni sogoba ni boisson ba a bɛɛ n'Ala cɛ ça fait a don a diyara dɛ ayi ɲɛnajɛ kɔni diyara n y'a to ala ma ɲɛnajɛ diyara renouveau muso u y'u pari wa u parilen ka ɲi muso bɛɛ muso cɛjugu tɛ yan koyi ayi ka bɔ a la min a bɛɛ muso sara ma mais ko an tɛ ko k'an kun fɛ dɛ o de y'a to caman ma taa ɲini yɔrɔ jan ayi de n'i taara ɲini yɔrɔ jan i y'a k'i yɛrɛ la dɛ Moro min ɲini bara kɔnɔ y'o sɔrɔ bara da la Moro renouveau muso olu ka sourire a dɔw ka sourire bɛ alimɛti kisɛ minɛ c'est vrai Moro n yɛrɛ denw b'o la
boro mi aw kado beni kenya ko mi mere nouveau kono ya muso yo waliya de kado groupe renouveau min ye gintam bote Musa Keita ale fla ya bla flani daba wallahi min ye awa flani debela complet pisaba ka dama lillahi warasuli ko aw ka wari to renouveau ne ba di awma ka wallahi Allah kana nimisa Allah kana tawro langulo nya ni mebe kanun de ko fo renouveau ma nyemaw anga directeur no e Zakaru Foba o fara ko awakado AFD vike kana min ye a nyanaje ya be bo asrafe aya de vike kana ma nyemaw ya be bo asrafe abana an ko ni andage manjima idro kabishifa wala akatlaka examen tobi wa fo ame min do go iba bla idadro malako atara abena larje wa asogo mole kun b'a bili dayɔrɔ min dɔrɔn i b'a mɛti ko siyaka akununga bɛ se k'a fɔ ten ko Yakuba ala kosɔn sa a kun ka di koyi kasɔrɔ ka bɔsɔn min o kan sabu an ye sogo min ka bɔsɔn ɲimi a jara dɛ a jara yɛrɛ de o tɔ f'i yɛrɛ ala ka sa wɛrɛ ta jira an kɛnɛma na an balakaw a barikaw ye porte parole Adel Samanke porte parole n'a mana nin ka sogo ye a bɛ n'a cɛ madame Jara ala ka samara yira ana sage mun gina jantu ala wa ala ka wone de ko zoro de boro mi uyu ka niso jaira gintambo te Musa Keita ka fo ka wali mando boro muso niso jara anga manyemo yere ko ay ni minge ni bela jele de faso kanu ye ni bela jele de ami nyuan fe anyi nata bi do dakele fe ka bo dakele fe mi ye porte parole no e madame Jara Adel Samanke boro ale era ka niso jaira ka yira ne ruvo muso la hali bi anga be anga tege di nyugo ma no kera renouveau bi sagorota sigatala ala ka sagorota be kilen fina nyere la barakero kacha me muro renouveau la ala ne anga nyemugo e misali mundama re directeur radio directeur Zakaru Fomba télé directeur ani imprimerie Maodo Suguba imprimerie directeur indicateur de renouveau o ma nyema alndo ay sira munu yirana ay wala munu yirana o awka sabali naka ma mina chugo de ato beni kala be renouveau kona ambeka kungo ekele ambeka adamada ka chugo ekele amana ga nyema baw yoro tigiw munu nyeni ngani ya resigi ka sigi senga olu fana ye o danaya de da aunga ko aunga danaya da auka dramana alu ko ne ani marga cenda ko aungo danaya nywana da auka wallahi o kuma nan bedi ambedi tombe nyona iko kono renouveau muso ni so jara ngawna tabe minye ka do ka fo tabakoro lycée ko akembe ka ma hamimbe akembe ka haminde Yusu dogo muna ka lycée moderne jo ka bla tabakoro ko nyamana togola lycée nga ba sigilan kurunta kono kala madamne wala mba kelembe de be yere baro la no baro batala professeur ka bureau nyama soro ola yala ninganga mem Mali kono wa ay ni manga mem wani ne be Mali kono bi ayoro ma jaire tabakoro do tabakoro wa de lycée njole do nyamana kaw de tola Allah akbar o ya suru kun tambu kalifa lycée wora jabala la faso yere lycée moderne jo ka dese ka sigiro ka kono yoro yiko ide wa kembe ka maka kalifa toro bi alu ndaw ka kalifa toro le do ayi sigida be ka kalifa bi toro sabu ulu de ka sigida do ulu de ka dumson be ta ka sigina na usigile nyina setu ye dabali tu wallahi de masaw be ku nyinyi mi nga setanye abana anda lajeba wallahi iya ni kalo inga sa fanga me ko faso yi ka do pancha ama de blani yoro na foka do bla sekurula o de ka dan glod no ma me fiu ande ni kuma bla kuyi Moroko le nommé Koné Égorgé est le fils du tailleur savant. Mais savant no moro ay fini kala ye. Allah. Si savant tailleur ke savant. Savant di. Wallahi oncle de Maki Koné mais Maki Koné don do. Allah. Mala Diallo coordinateur ka. Handicapé o. Handicapé ko coordinateur ale de Ndima. Tailleur ke savant. Moro an wallahi akuma nga fini kala. Allahu akbar. O de ne jawo de kadge. Dieu. Allahu akbar. Ala ka ambe moro rubo muso amba fuena ni ala sonama ala ka sawara tasi ya rabbi ga yani sawara ta kasi moro nyinanga suko ga dia porpara alel ni ma dia abidi araka ibaw ka ma dia moro ko nana sa ambe awakado wi marsi miye awakado parenaji adile no awakado marenia adile no awa musongana doma miye awakado Aisha Aidarai nale ONG Rahma a fondation Rahma a nyemadu muro Aisha Aidara miye awkado wumarti musu tabangale ka bonya minan takasi ka koro
o fana tɛmɛnen kɔ min ye kafo wule matuso ye ko bonya barika a san o san 8 marifi a taafe 7 ko bonya barika ala kana ta yɔrɔ langolonya k'a so k'a danbele a fɔ wuli ye k'a so k'a danbele ko ne ko ten awɔ Debrega Suara n'u b'a wele ko Siriki Dunbiya ani a bɛ k'a dɔn min ye a bɛ Namasadanga de bɛ ani Salifu Bari Moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ale bɛ Douane a bɛ k'a dɔn Falajɛ Mohamed Dramane Traoré ani Ibrahima Cissé contrôleur financier Moro an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Debrega Suara ba a bɛ Mɛntenkura an ka foli b'a fana ye nin sanga in na ka foli kɛ i ka dɔn an yɛrɛ cakɛɲɔgɔn kɔrɔ ye n'o ye i ka dɔn Madame Traoré Bintu Sakɔ ye n'an k'a ma ko Bugabali Mɛntenkura an ka foli ba ye ne yɛrɛ grande sœur ko i k'a dɔn ko saliya banna ko don o don k'an bɛ bakurunba foli la waati de bi koro n'i ye dɔw fo ka dɔw to a ti faamu fana n'an y'a kɛ bakurunba ye gasi t'a la kiri tɛna bɔ nka n b'ale t'a tɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛnya n'o ye Bafanta Sanɔgɔ ye ne yɛrɛ kɔrɔmuso don Bangoni tournée la n b'a fo nin sanga in na k'an ka denmisɛnw fo Congo Brazzaville Mozambique ani Faransi Mamadu Jabi ale b'an fɛ nin sanga in na an ka foli ba ye k'an denw fo n yafara ma nka n ka cɛkɔrɔba tɛ n ka cɛkɔrɔba tɛ n yafara ma a jamu o ye wasakɛ n yafara ma namu an bɛ Jacques Konɛ an b'a fɔ lieutenant colonel Jacques Konɛ ka foli lase a bɛ k'a dɔn an yɛrɛ denmusow ma n'u bɛ Faransi a bɛ k'a dɔn min ye Alassane Diallo ka taa se a bɛ k'a dɔn a n'a furumuso Awa Dia Moro an b'u fo Paris ka cɛkɔrɔba fo n'o ye u ka cɛkɔrɔba n'o ye yɛrɛ dɔgɔkɛ actrice Alou Dia k'a fo ka waleɲuman Moro ka foli lase a bɛ k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ma. N'an ye bɛ fo an bɛ Guinée Équatoriale fo ka Congo Brazzakaw fo ka lamɛnba jama fo ka bi Burkina Faso min ye k'a dɔn k'a fɔ Adama Sidibe an ka foliba ye Sidibe Adama n'an y'ale fo an bɛ Makibe fo ka wara Abdoulaye Darabo an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen olu bɛ Bobo Dioulasso Makibe ale bɛ Wagadugu an ka foli bi bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ barikada. Moro a complexe Jɛnɛndaw Moro a maa bɛɛ lajɛlen k'u b'an fo k'an waleɲuman dɔn k'u bɛ lamɛnli kɛ min ye a promoteur o ye a bɛ k'a dɔn Nuhu Sako ye. An b'u fo sanga ani waati complexe scolaire Jɛnɛndaw la a filɛ nin ye a bɛ k'a dɔn min ye Alpha ka yɔrɔ la n'o ye Sulemani Bugu ye. Ayiwa an yɛrɛ kɔrɔmuso 2 n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Umu Dilika ale ni Lala Darabo olu kan ka ɲɛnajɛba kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Jamajigi Sono i k'a dɔn k'a fɔ Finman ni Jɛma a kan k'olu ka production kɛ e kɔrɔmuso ani ne kɔrɔmuso walayi Dilika ani Lala Dilika ye ne kɔrɔmuso ye Lala ye kɔrɔmuso ye a bɛ Bankɔnikan ye ensemble les kɔrɔmuso wa Lala Lala Darabo kɛ Lala Darabo ye ne Finman i bɛ walayi ɲɛ bɛ n kɔrɔmuso yɛrɛ min don dɛ awɔ Lala Darabo fa ne fa a ko ten ko n'i y'a mɛn Kati k'aw ka kabila 2 de don a banna walahi a y'a fɔ walahi o kumana min ye k'a dɔn k'a fɔ an yɛrɛ dɔgɔkɛ n'o ye Lamini ye Jamajigi ale kan ka nin baaraw bɛɛ lajɛlen boloda ni Ala ka jɛ Yusu o kumana an b'a fɔ sa ko min ye k'a dɔn nin don kofɔlen ye n'o ye mars kalo tile 12 ye an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen ni Ala ka jɛ Ala k'a don jira an na 8 mars ɲɛnajɛ don Tande Wajara Ɲamoyi Ture Madame Mare Tate Asu an n'u bɛɛ lajɛlen fo Moro Inch'Allah